Achemna de banu flebo ko mali kona mali ko ka hanga fulni tambe abe am papa bismillah agodo ko tibore kereka bakuru bo fle ina fa santo fevrier kalo kletan nani ni o Saint Valentin ale la nyina maya lindo anga jamana fambe ma jarabilo ani kado fere lawbe kuma usoro kafo abe wala li soro hindo ko tibore kono kakeni songo kura boli presse audiovisuelle and presse en ligne ka samu sara ko kan kuna condition numbe na million kele ne sara jamanai amina wala like awye ndo ko tibaru kano aw bismillah ko kura agodo ko tibaru keneka ina fantu nya fena to mina bakuru bawla Saint Valentin ni ale mo jarabilo kan nyene jeyi mi la nyena mayalindo jien kono février kalo klitan annan la ali no ya soro anga jamana ka tabulute ala nyena mayalindo mo chama fe anga jamana kono minute nyina adunko nyina fere kala chama bu yere nyininga nyina tala nyena mayali ani santo tache alle bo mako tum falendo sanikala la nana kan je ko ne tari mun ni nyorena anga je anga lega solo na je mo nyina ter la mon bo mina mi fa dija chogo be wa bela karo kelengelen di go kelengelen mamalen go kelengelen na be furule furubal man fo ma fieta fiem na nya man fo ma bi kanu chama me yobo yaba ina fo chama me sinsin sabula kado be na didoma wa do were bulan kolomebo kakoro avec chogo mi sanwosa ni 14 février sera doron ma obu janye mo ni sodia ni fleru bebe de nu wal makawaru yele maka ke bukewi ni o charleno aldeba mako fambela bi ni donc kena ne njateleno kake ma jarabilo nga doin o kama kuma kan dumon la jali feon ali laidu tali beke kan donc ko fole la nyana maya nga cheni musola John de folo kan adi ani abedi chogodi chere kan adi musoma basa an muso nunu an fleni an agili ga su chawre agili ga bononte normalement le kan ado maka on nege an ire dusu bokadi kwa karo da ma doro wera muso la lo mare kwa abe nyina ko joran kele wallahi abe nyina yi warta bo lete tugu che fantan ere do ayo dabla furuta we ko jurum na goro do fete o tan fe we ami nyogo nga warne tu suma o tan fe jurum ne do iba gere fuka sadana ibe warne mine ayo o we ganti ga mina fala ga sanga lulu masa kuma lo bandu suka shiri o ni nyina tatisa kele salon ta ne du suka shiri ame kuma re me anti ka karo dal matu kurabe mo luga idere jar parfois aga usakwa musman menga sangadi chema ma kuma la be de pay yere keto wore la sunani ma sanga nere ma ne asana ma di ma ne tada ma ne bada ma muna mata din tonton ma ntada ma iba tu ibolo de na di me bada ma musman no munu be abe tu ko chamunu mun se karo sanga do ma warte munu no kon ne tay mi ne ba conseil aga dabla parce que barajita la ko ame jurum na ko minanga nga sere aba fa ko jana ba do kunye ne na gabila na manya be do ala fo adu bintu ko itara fola ni alebe Saint Valentin kado fere ba yira ka fo ko tarigu do be ni donc folen ko fe bete mundon folo client kuma famia parce que ali sisa mogo ma famia Saint Valentin ere femi Saint Valentin mi ne de ali ne jarane mbi saka kado dima donc Saint Valentin d'abord o de kama ama d'abord cheni muso kama parce que histoire ni kurni do rebe fen o histoire e jumay wartigi baro de kumbe wartigi bain ayo dugu mogo be invité kana be a feni no petini fitini dore kado ambale no yo kurane ani seli tapini kolosi kana di chekorobai ma chekorobai nya sigi ka kasidi ko dugu be ko kale wartige mogo shi mana kana fendi foni petini yo kurane dia fe jume kama petini ko dima ikanu kama kwa ne ikanu fa bala babala ndembala Saint Valentin d'abord o de kama kasoro ali kada ni janye do inkan ferelikela u kamana ganendo sabula nyina sanite ina fo santo ni obetalike sugu sumayalika marché sisa nema deli debeni nye kado fere damne nema deli gani nyoko ko nyina tay ina fo mogo yere ta amurula wa ne taro fe me ta chogo sisa kilian saba kilian nani ate temo oga wanulu fana nana atlante be nyingal kelo ko ni mi ga do mo bon prix la chaîne mala bugulu bala monturu bala kemeshegi baya bala bebala bebe de nun fleni ya bala ni bebe de nun fleni ni bi andi bon prix le la keme duru keme nani adama cha foi mais on kelo ga sugu ingele ma kunjugu de kan waga yugu wane ma sega do wakati mina muso do be ka taka peren sugu beke ku kanu magaw la ja do yele ta do ko fien wulila ni de la de bama gola ni de la téléphone sanela ah no ko nyeme kado glonglo ne na me
comme ne tɛ cadeau san ne nana téléphone dɔrɔn de ayi cadeau bɛ san ka di min ma o tɛ ne bolo cadeau san ka di cɛ ma foyi parce que man tɛ n bolo man ma deli ka kɛ ne bolo yɛrɛ si c'est pas sérieux n tɛ se ka n ka wari bɔ a la ka taa cadeau di ma voilà école dɔrɔn an ka mani école le an bɛ cadeau bɔ ka taa n'a école la k'an bila paix la cadeau bɛ san ka di an yɛrɛ de ma an yɛrɛ b'a san ka di an yɛrɛ ma an b'an yɛrɛ bila paix la hali n'o y'a sɔrɔ Guma ye ta tugu muso caman na o n'a ta bɛɛ musow de cɛsirilen don nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in latɛmɛli la ka tɛmɛ cɛw kan. Saint-Valentin o ɲinan kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an filɛ yɔrɔ min na sisan mec min bɛ ɲinan ni go t'a bolo o de ka ca ni gotigi ye quoi o de bɛ k'a to n'an tɛ ka wari caman sɔrɔ ɲinan parce que caman bɛ yen nɔ u ka go kɛlen don ka Guma wuli u la et tout tu vois bon i b'a dɔn pour que i ka se ka cadeau di mɔgɔ ma faut que a ka sɔrɔ fɛn dɔ de b'aw cɛ min ka di quoi bon sisan an filɛ wagati min na tiɲɛ yɛrɛ la mec Gumatigi ka ca trop cadeau bɛ di ɲinan dɛ cadeau ko tɛ se ka jɔ koyi o m'a fɔ ma mais n'a sɔrɔ couple ma force ka bon trop o b'a to an bɛ wari caman sɔrɔ bon muso b'a san cɛ b'a san mais ɲinan ta fanga ka bon ni muso ka côté de ye quoi. Fɛn min ye cadeau ladilanbagaw ye olu ka wari sɔrɔ gulonnen don cadeau sanni de la. bon emballage prix ko mun kɔni bala prix ko ni an ni client bɛnna prix min na o de don so an se ka prix kelen fɔ a la kuma dɔw la dɔw ka wari bɛ ban cadeau la donc emballage wari tɛ sɔrɔ donc o la an bɛ préférer an b'a kɛ fu la ka d'u ma bon an b'a daminɛ 100 ka yɛlɛ hali même 5 000 bɛ hali même 10 000 bɛ bon mobile nin an taa n'olu ye fo 50 000 donc an b'a dilan ka bila donc n'an y'a dilan ka bila ni client min y'a ye a bɛ ɲɛ olu bɛ ɲɛ b'a fɛ an b'a d'olu ma bon dɔw fana bɛ commande fana kɛ yanni k'olu se yan nɔ an b'a dilan ka bila fɛnɛ bon an yɛrɛ bolo an ni cɛw ka prix kɛ o de kɔni ka d'an ye ala ko cɛ ni muso ta ye parce que muso ka tɛrɛmɛli ka ca kojugu i y'a ye bon ni cɛw don olu marché b'an bolo kosɛbɛ yɛrɛ de fo ka ɲɛ data mɛ tila bɛ jarabi awɔ ne jarabilen don hali n'o y'a sɔrɔ wari tɛ mɔgɔw bolo ka fara kanuɲɔgɔnya dusukasiw kan Saint-Valentin la ɲɛnamayali bɛ to a cogo la fɔlɔ nin don in kun la ɲɛnamayalen don maaw de fɛ minnu ma furu kɛ fɔlɔ nka sisan hali furulenw b'u yɛrɛ ye a kɔnɔ ni lajalifɛnw dili ye dumuni kɛli diyaɲɛ kɔnɔ yala jarabimaw ni ɲɔgɔn cɛ olu de ye waleya ye minnu bɛ jarabi yira nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in na. Nin tun ye ale Bamako kɔnɔna ye nana Karija Kɔnɛga ɲinini senfɛ Saint-Valentin sanni ko kan an ka jamana ɲɛmaa ni o ye Général Assimi Goïta ye kɛra festival du Dibi Takotana denfa ye ni o daminɛna février kalo tile 11 a bɛ taa ban a tile 23 san 2025 jennikɛla suguya caman signera nin ko in na wa sogo jenni caman de bɛ ka lajɛlikɛlaw kɔnɔ i n'a fɔ sɛ kami sonsani olu n'u ɲɔgɔnna caman aw bɛna ɲɛfɔli sɔrɔ Maimuna Daw fɛ. Kabini donda la sogojeni kasaw de b'i kunbɛn awɔ festi dibi yɛrɛ de don festi dibi Takotana baaraw daminɛna février kalo tile 11 san 2025 wa a bɛ to senna fɔ février kalo tile 23 san 2025 ni ɲɛnajɛ in kɔni denfaya talen don ni k'a di camancɛ fanga ɲɛmaa ma ni o ye Général Assimi Goïta ye place de la cinquantenaire la sogo suguya caman de bɛ yen minnu bɛ ka sanbagaw makɔnɔ. Bon festival dibi la an ye waati k'a la parce que nin y'an san 6 de ye festival dibi la depuis a bɛ kɛ palais la moment mun na an bɛ festival la fo ɲina an bɛ sogo caman feere parce que an bɛ ɲɔgɔmɛ feere an bɛ sagasogo feere et puis encore an bɛ lapin feere an bɛ sɛ feere ani brochette ni merguezi ninnu olu bɛɛ b'an ka menu na. Bon an bɛ festival dibi la a mɛnna dɛ et puis voilà san o san an bɛ yan bon an bɛ sagasogo feere ɲɔgɔmɛ sogo misi sogo ba sogo mangalani ani bama sogo. Ne bɛ sɛ de feere tubabu sɛ bɛ farafin sɛ bɛ kami bɛ pigeon bɛ tamano fana bɛ. n bɛ ɲɔgɔmɛ feere n bɛ sagasogo feere n b'a fila bɛ feere n bɛna fɛn bila mɔgɔw ɲɛ bi ɲɔgɔmɛ bɛ kɔfɛ ka na sɔɔni sa ɲɔgɔmɛ bɛ se yan ni ɲɔgɔmɛ kɔni bosora sisan ka se yan kɔni ni ala sɔnna ma mɔgɔ caman bɛ don wagati min na o b'a sɔrɔ alihamudulilayi sogo mɔn na. O sogo suguya caman ninnu na i n'a fɔ sagasogo sɛ kami walima zonzani min kanunen don kosɛbɛ o ye sagasogo ani ɲaamɛsogo de ye bɛɛ n'a diyaɲɛ fɛn don. Adamaden kɔni dɔw bɛ tubabu sɛ fɛ dɔw bɛ farafin de fɛ dɔw bɛ pigeon kami. Fɛn min yɛrɛ santa ka ca kosɛbɛ o ye sagasogo ye bɔn u bɛ girin ɲɔgɔmɛ sogo fɛnɛ kan kosɛbɛ parce que mɔgɔ caman bɛ don
ɲɔgɔnmɛ sogo culture bɛ mɔgɔ caman na k'a dun bon donc o t'a sɔrɔ o b'a sɔrɔ cogo min na k'a dun donc sisan o ka fanba bɛɛ client ka fanba bɛɛ fɛnɛ ye ɲɔgɔnmɛ sogo nin fɛnɛ ye. ɲaamɛ de ka san ka caya maaw fɛ parce que maaw yɛrɛ bɛ na o yɛrɛ de kama ɲaamɛ ani bama kɔni bama fana n'i y'a bila furu sanfɛ dɔrɔn festival dibi la kɔni a bɛ ban a tɛ 2 heures kɛ yɛrɛ a bɛ taa. Ni festival kofɔlen in na sogo dɔw b'a daminɛ 400 na nka fɛn min ye ɲaamɛ sogo yɛrɛ ye ale dɔgɔmani o ye 1000 sogo suguya wɛrɛw bɛ yen sogo suguya tɔw olu prix bɛ ta bagan hakɛya fagalenw na. bon ne ka ɲɔgɔnmɛ sogo b'a daminɛ 1000 ka yɛlɛ fo 2000 4000 fo 1000 fo 20,000 donc i mago bɛ prix mun na donc sanni kɔni n'i sera ma alhamdulilayi i b'a sɔrɔ bonya ani karama kɔnɔna la. bon yan kɔni an ka sogo an bɛ se k'a fɔ sogo prix b'a daminɛ 400 ka taa fo mɔgɔ min bɛ fɛ ka bagan kuturu yɛrɛ san ou bien bagan kilancɛ ou bien woro olu bɛɛ b'a la o bɛ fɛn sagasogo ninnu côté la mais lapin côté la an bɛ lapin entier feere à partir de 8000 bon lapin dɔw bɛ to ka k'an bolo minnu ka kuma kosɛbɛ surtout week-end ninnu na donc olu dɔw bɛ yɛlɛ kumabaw la quoi ka se 15000 20000 ninnu ma. A tubabu siyɛ o ye 1200 ye farafin siyɛ ye 1400 kami ye 1600. sogo feerela dɔw ka fɔ la kabini olu ye nin baara in daminɛ u ma fosi de sɔrɔ a la tɔnɔ kɔ. Oui, bien évidemment, nafa b'an kan parce que san o san an b'a participer donc a participer o participer i bɛ nafa dɔ de sɔrɔ a la parce que i bɛ na i bɛ feere kɛ i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ i b'a fɔ ma taa ɲini yɔrɔ do quoi. festival dibi kɔni ye dumuni ɲɛnajɛ belebeleba ye an ka jamana kɔnɔ waati do min b'a to maaw bɛ se k'u kɔnɔ fa ni ka tila ka minfɛn sumalenw min ka tila ka wagati dumanw tila u ni u diyaɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a b'a to fana maa minnu bɛna feere kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na u bɛ se ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye ni ka mara kɛ ani fana u bɛ sogo suguya caman yira Mali jamanadenw na minnu bɔra diɲɛ fan wɛrɛw la ani siya sugu bɛɛ ta. I n'a fɔ an tun y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la an ka jamana ɲɛmaaw ye sɔngɔ kura sigi bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafonidisow kan i n'a fɔ presse audiovisuelle ani presse en ligne olu ka san musaka sarali kow kan o min na bɔlɔlɔ sanfɛ telew bɛ na 1,500,000 sara arajow bɛ na 1,000,000 sara télévision commerciale olu ta ka ca ni o ye fo sigiyɔrɔma 10 ka kɛ ni jamana kunnafonidisow ka gɛlɛya ye kunnafonidila dɔw ma sɔn nin ko in ma Abdoulaye Mega bɛ walawalali kɛ aw ye. Kunnafonidisow kan ka miliyɔnw de sara Mali jamana ye donna nataw la. Télé commercial minnu bɛ yen olu kan ka musaka min sara san kɔnɔna na a bɛ t'i jɔ $30,000,000 la. Télé non commercial minnu bɛ yen olu kan ka musaka min bɔ jamana ye a bɛ t'i jɔ $1,000,000 na. Web TV minnu bɛ Mali kɔnɔna na u kan ka musaka min di jamana ma san o san donna nataw la a bɛ t'i jɔ $1,000,000 ni kɔ la. walasa i ka se ka radio commercial dayɛlɛ Mali kɔnɔna na i kan ka $2,000,000 musaka di walasa i ka gafew ka se ka lajɛ. O kɔfɛ walasa i ka radio so ka se ka dayɛlɛ i kan ka $1,000,000 de sara. Walasa ka radio non commercial dayɛlɛ Mali kɔnɔna na $1,000,000 de kan ka sara walasa gafe ka se ka lajɛ. O kɔfɛ n'a tigi bɛ fɛ a ka dayɛlɛ a kan ka $5,000,000 ɲɔgɔn de sara. Web radio minnu bɛ yen olu kan ka musaka min di Mali jamana ma san kɔnɔna na a bɛ t'i jɔ $1,000,000 na. Ni fɛɛrɛ kura ninnu de taara Mali jamana ɲɛmaaw fɛ tɛgɛnɔbila sɛbɛn dɔw la n'a bɛ fɔ ma ko arrêté interministériel min bɔra décembre kalo tile 31 tɛmɛnen. Wa ni musaka minnu filɛ nin ye kunnafonidilaw fɛ a ka ca kosɛbɛ. Wari ka ca kojugu o de y'a bakuruba fɔli ye. Wari ka ca kojugu radio foyi tɛ Mali kɔnɔ je dis bien radio foyi tɛ Mali kɔnɔ charge kura min ni a bilala taxi kura min bilala sen kan ne radio bɛ se k'a lawaleya a tɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi. I b'a ne kɛlen ka arrêté de ne dabala banna parce que n dabala banna kun min na ma se k'a faamuya k'a fɔ radio bɛ gɛlɛya min kɔnɔ jamana c'est vrai bɛɛ b'a dɔn ko jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ k'a ye k'a fɔ ko o radio nin waati min na radio bɛ gɛlɛya kɔnɔ presse yɛrɛ ça ne va pas parce que an ka jamana in kɔnɔ a kun décision dɔ kun talen don mun na musakaw bɛ di journaux na radio ma u k'a kilo ɲɔgɔn cɛ an bɛ san 5 la nin waati in na an ma dɔrɔmɛ kelen ma di radio ni télé ma an bɛ k'an débrouiller n'a fɔra ko an b'o hukumu kɔnɔna de la aw bɛ tila ka na ni décision façon fana ta k'a fɔ ko ka wari ninnu dɔ fara ko radio ka nin wari dɔ sara an ma se k'o faamuya o de ye ne dabala ban n'i b'a dɔn ne nin mesure a kɛla sogo de ne yɛrɛ bolo parce que ne ma se k'a faamuya k'a fɔ ko jamana bɛ se ka t'i sigi k'i miiri aw yɛrɛ mun kan ka presse dɛmɛ bɛɛ b'a dɔn ko communication ye fɛnba de ye jamana ko la aw yɛrɛ bɛ communication kɛ aw bɛ mɔgɔ invité u bɛ to u b'aw ka kumakanw lase aw kan k'olu minnu dɛmɛ aw ye san 5 aw ma dɔrɔmɛ kelen ta k'a di olu ma
Avec la tarete do tako ulu ka kla ka wardo fana sara jamana ye aw ka galade ni fiare min filene kata Mali jamana nyemaw fe amina do fara kunnafondila dɔw ka gɛlɛya kan o de kama jabarani sow ani bololo sanfɛ kunnafondi sow ka jɛkulu minnu be u ye tɛgɛnɔbila sɛbɛn dɔ kɛ min kɔnɔna na u y'a laɲini jamana ɲɛmaw fɛ u filɛ ka ni musaka min be kunnafondi sow kan u k'a jɔ ka daa kan u tɛna se ka baara kɛ n'a ye. Bon depuis a bilala an y'a ye web tv caman be a promoteur u jɔrɔla u ko k'a wari ka ca n'i y'a jateminɛ nin y'a négocier ne n'o tɛ kun fɔlɔ kun ye $4 million o de cira an ma ne yɛrɛ de y'a jija ka n banban a ka jigin fo $1,500,000 la n'o tɛ u kun tigɛra a kan k'u tɛ jigin o kɔrɔ mais ne de ye insister k'a fɔ minnu bɛ ka web tv créer bi a ka ca denmisɛnnin caman bɛ yen ambition de b'u la don dɔ k'a ye k'a kɛ web tv yɛrɛ yɛrɛ ko n'an sera montant hakɛ dɔ ma an b'a denmisɛnnin caman ka ambition faga et puis dɔw b'u débrouiller n'a ye u laban a caman bɛna taa chômage la o de y'a to parmi les taux les plus faibles web tv de taille 1,500,000 bon halisa an y'a sɔrɔ a ka ca parce que ni Mali yɛrɛ contexte lajɛ partenaire ko ka gɛlɛn bi na entreprise minnu bɛ yen n'olu bɛ annonce ni publicité dɔ ma olu yɛrɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ bon k'a fɔ ko ni nin montant nana est-ce an ka médiaw bɛ se ka supporter a bɛ gɛlɛya bon halisa an kɔni an bɛ négociation na an y'a ɲini yɛrɛ arrêté mun kɛra n k'a ka ca n k'u ka arrêté k'a suspend fɔlɔ u n'an ka sigi an ka kuma n'an kumana n'an sera k'an ka médiaw ka kɔlɔlɔ f'u ye o de y'a to an ye demande yɛrɛ don ministère de la communication na n'o y'an ka ministre ɲɛmɔgɔ ye an ye demande don également ministère des finances la ani an bɛ fɛ ka premier ministre rencontrer k'a f'a ye vraiment u k'a lajɛ u ka sigi u kɔ an n'an ka mɔgɔw ka kuma anw ni haki bɛ jɛ ka montant dɔ fɔ an ka mɔgɔ bɛ se ka mun sara k'a fɔ ko an bɛ bras de fer la ou bien k'a fɔ an bɛ kungɛlɛya la o tɛ wagati kɔnɔna crise min bɛ sen na sisan o crise yɛrɛ de ma nɔgɔn k'a fɔ ko médiaw bɛ se ka nin sara radio donko tɛ se ka nin musaka sɔrɔ ka di ɲɔgɔn nɛgɛ ka bɔ a la radio donko tɛ se ka nin musaka sɔrɔ ka di radio foyi tɛ se ka musaka sɔrɔ ka di ni waati in na Appel Mali ani kunnafoni cakɛda dɔw bɛ wuli ka jɔ la walasa u ni Mali jamana ɲɛmaw bɛ se ka bɛn fɔ la cogo min na ka d'a kan ni wari minnu filɛ nin a sarali ka gɛlɛn kosɛbɛ Mali kunnafonidisow fɛ. A tɛ se ka kɛ quoi parce que a moyen t'an ye o la an kɛlen don sisan an bɛ kɛlɛkɛsen de kan parce que kɛlɛkɛsen ni i tereke la i bɛ ɲini ka na sa fiɲɛ bɛ ka tigi la i b'i firifiri dɛ bon an wulila de sisan an bɛ k'an firifiri de k'a fɔ ko nin arrêté nin filɛ nin ye application an tɛna sɔn a ma bi an tɛna sɔn a ma sini an b'u deli yɛrɛ de u ka sigi u kɔ parce que an tɛna se ni kɔni an bɛ nimakara la an taar'o sisan u bɛ fɛ k'an tɔ de lase wa an taar'o mun o de la an wulilen don k'a fɔ sisan k'u deli k'a fɔ an tɛna se ka sɔn a ma cogoya si de la. an bɛ min ɲini u fɛ an b'a fɔ ko u ka sigi u ko hakili jagabɔ hali sisan ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi anw arajo baaralaw an tɛna se ka nin sara a se t'a ye n'a se tun b'a ye a bɛ di jamana de ma a tɛ ka di mɔgɔ kelen ma an b'a sara c'est bien normal d'ailleurs mais a tɛ se de k'a kɛ. Pour le moment an ye audience don ministère de la communication ni ministère des finances ani primature la n'an n'olu ye ɲɔgɔn ye an bɛ an ka jama bɛɛ wele an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maison de la presse la an bɛ ɲɛfɔli k'u ye ani an bɛ niveau min na an b'o ɲɛf'u ye. Ni musaka minnu filɛ nin ye n'a taara Mali jabaranisow arajosow ani bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafonidisow kan a bɛ tali kɛ Mali jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ kura min ta walasa ka yɛlɛma don code général des impôts la ni o bɛ tali kɛ fana taxiw kan kunnafonidisow kan ka minnu sara. Kunnafonidi cakɛda minnu bɛ Mali kɔnɔna na hali bi u bɛ wuli ka jɔ la walasa o ni jamana ɲɛmaaw bɛ se ka bɛn fɔ la cogo min na o min bɛ kɛ sababu ye dɔ ka bɔ nin wari ninnu na walima u ka fɛɛrɛ yɛrɛ ɲini a la. Abdoulaye Mega tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ Mali fɛ Sirege Tago Mugana la ɲɛnamayara salle de conférence kɔnɔ Palais de la Culture Amadou Hampâté Bâ la alamisa don février kalo tile 13 san 2025 ɲinanta bila hukumu min kɔnɔ o de ye One Love n'a bɛ fɔ bamanankan na dusukun kelen ni festival in kɛra fɛn ye min bɛ tali kɛ farafina kow kan san 10 ɲɔgɔn fila ɲɛnamayali la cɛsiri laadala kow ani jɛkafɔ la Erege taamasiyɛn
kɔrɔw ani nafa minnu bɛ a kɔnɔ I n'a fɔ hɛrɛ kelenya ani cɛsiri an kan ka mun dɔn ko kura nin ko in na Zinabu Gueye bɛ walawalali kɛ aw ye. La photo de famille. Ɲinɛ Mali Festi Reggae tago 20 kɛra février kalo tile 13 ka se a tile 15 ma san 2025 Palais de la Culture la Bamako. Ni bɔko 20 in kama a labɛnbagaw ye fɛn nafamaw ni suguya caman labɛn ka laɲini ka mɔgɔw lafaamuya ani ka mɔgɔw bila u hakilina ko nafamaw kan I n'a fɔ jɛgafɔ ani sigida tilennenya. A la ɲɛnɛmayali kɛra alamisa don février kalo tile 13 san 2025 ni taama ye I n'a fɔ arasta sugu ka attestation di formation kɛbagaw ma lajɛba sɔsɔli ka kuma di u ma walasa u ka hakilina falen kɛ reggae kan ani arasta nafa la ni tago 20 in bi tasibila kɛ Sista Tayatuma ni ale Sista Mamba ye. Ni bɔko 20 ye tamasiyɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka tasibila kɛ Tɛnɛ Awa Ciro n'a teriw bɛɛ ɲa. An balimamuso, an ba, n'an teri, a ka cɛsiri, a ka fanga ani a ka kanuya min bɛ reggae ladalakow la ni a cɛsirilen kun don kosɛbɛ o taɲɛ la. Tɛnɛ Awa Ciro Sangare tɛ kan ye tugun a tun ye yelen ye ani kɔlɔsilikɛla bi an bɛ bonya da a kan ni kuma nɔgɔman ye nka an bɛ nin ko in to sen na hali ka ladalakow ni jamanadenw ka cɛsiriw tasuma ta ka taa sanfɛ. Baara bolodalen caman tun bɛ ɲinɛ Festi Reggae kɔnɔ ka fara an ka jamana ni diɲɛ rasta dɔnkilidala 15 ka se 20 ma olu tun bɛ kɛnɛ in kan ni a baabu tun bɛ tali kɛ kanuya kelen kan. Malik Jakumba bɛ walawalali kɛ an ye. Labɛn ka ca bi fɔlɔ ouverture kɔfɛ an tun ye jeune 15 formé mojo la bɛn ni kelenya ni sabati ani drogue bɛ kɛlɛ cogo di an y'olu kalan o la tile 5 kɔnɔ an y'olu ka attestation di o kɔfɛ conférence débat bɛ sur le Rastafari o kɔfɛ an bɛna tila ka taa foot féminin na rasta muso ni ORTM muso bɛna jouer o kɔfɛ fana rasta sugu bɛ yen standu bɛ rastaw ka seko ni dɔnko olu matérialisé an bɛ tila ka taa olu lajɛ o kɔfɛ concert géant bɛ yen mun na artiste 20 artiste 15 bɛ bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ la ka na u seko ni u dɔnko yira o kɔfɛ Jimi Reggae bɛ yen ka mɔgɔw wele an bɛna fitness la olu fana bɛ yen mais espace enfant fana bɛ yen ou an bɛna denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan sini 16h Palais de la Culture kɔnɔ yan jeu de marionnette Guinée Rasta Toma ɲɛmɔgɔ dɔ min bɛ tilenbaliya kɛlɛ dɔnkili fɛ o tun bɛ Mali Festi Reggae tago 20 na. Mais ni ɲɛna Bamako festival nin na ko kelen min bɛ se ka min fɔ maliyɛn ye an ye jɔ kelen ka miiri kelen ka don kelen ka bɔ kelen n'an y'o kɛ an bɛ na se fanga la k'an na baara nin kɛ kelen ye an na décision n'an y'a ta kelen bɛɛ bɛ to an kɔ quoi. Mali Festi Reggae ka jugu ni festival ye ka d'a kan a kun ye ka reggae fɔlifɛnw yiriwa ka rastaya nafa lase mɔgɔw ma ani ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka sigi ɲɔgɔnya fɛ u bɛ wele bila ladalakow kanubagaw bɛɛ ma u k'u ka dɔnkilidalaw n'u ka nafaw dɛmɛ. Ni bɔko 20 in tɛ ɲɛnajɛ dɔrɔn ye nka serment kura don an b'an jija ka reggae kɛ yelenba ye jamana kɔnɔ walasa ka bɛn nati sigidaw kɔnɔ bi an bɛ wele bila ka ɲɛsin baaradaw bɛɛ ma tɔnw fo ka taa se daladalakow kanubagaw bɛɛ ma k'an ka artiste ni an ka valeur dɛmɛ tiɲɛ tilennenya ni adamadenya la. Festival kun cɛla ni fɔliseba ye ni dɔnkilidalaw ye minnu bɔra yɔrɔ camanw na walasa ka dɔnkilida ladamu bonya ani ka se k'u ka seko n'u ka dɔnko jira. Aitumia de baran febro ni be danski aw ni do ko borla aw ni ci aw ni madalla am fa ko kambe ci wakati wéré. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.